Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كما قال رسول صلى الله عليه وآله وسلم اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد بل مو فولين ولن يمندو وي أو تاي أو منو سغلين بانا جمانين كونو جمانين كوكا أمبا ين على في على كباسيني كليا سباتي عنga جمانا كونو أني سلامي دوغو بلا جلي أو نغا على كراكسي نما بانا سومغوي أبافو anya aka korofoka kenemawla kafo ay doni nyini kabo bamnan kono fukata se kaburu konnama o bayira na kafo nyina maya bela jelen doni nyini ne hukumu konnana dravella kaufeno kalanso ba min beno ambalma munu sona ku yere kundi wala sa kaseka kunfinya kele kabo jamanen konnana ube sufe kala min keno uka kalambla baraw bela jelen kera ka be avril kaloma samba flani tani kononto kairala kafo uka wulika jon uka chesiri bebe nimbe kunfiya be seka kele anga duguba ukono chugoya minna kata si anga tugudala mogoma an islame bela jelen ka seka ka dino don akene kono kalandin chawman kumbeno nga ansira ka mun soro ku fara nyon ka kuka la selu sawma anga jeka anyama dawfe إلا من بعد ما جاء مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه صدق الله العظيم. Association des études islamiques contre l'ignorance, Jamiat al-Dirasat al-Islamiyya al-Mahab al-Yawmiyya, où l'association est créée depuis 2007. Il y a 100 ans en Flade. 100 ans en Flade. Association est créée il y a 100 ans en Flade. Amu Canada. Association est une fois là. Alors il y a une bonne dans le bala kaseka munge kaseka confiant kele. Ma nya fa ko confiant do fa ko a ne kan wara kala ne confiant ma ni timin do yola confiant. Ma itimin do yola confiant. Ore kama ambi ay confiant fo sina ko be confiant o tede do e kan wara kala. Ko sabe nga kaseka dina nyedo o ya association ka objectif do e fana e muy ma ko do be e dina o kala ne barana ke jo kera o tlaga nya fen chama ko tara barbaro ko na tara treto tara fen wara wala donc anga seka u fara nyon kan ale dem sanu minu ye arab kala on ke me wa seka tanya u dana sala anga seka u fara niveau élevé e ka do fara capacité ko tuguni association mubaraka ka fara ka tlaga cour fara di mo do be o ti fara wili kana association na o ti fara wili ka yoro wala o to ka so mo wele o ta cour di ma association fana bisa mo di ma ko misate kala fana na gara kadiye na kadiye fana era bi déplacer kana association na nina na yoro ba mbolo anga siège la karmo be mi se ki former yan kasoro mo tay ka so yare vacances fe yana nga dem sanu to yo nga yana nga mo to dem sanu to kun fa yala la vacances fe ko de vacances fana ni mamuno mo bala fana association bo fana ka tuguni nga fembele jede tanyere la amani ka tanyere association la ni wala tanyina
kamunke kaseka bula fara waro dele oye mui programme koro en kuyi 3 fois par semaine kono chien saba jeudi vendredi samedi ko ko chien saba o to anona nda ko mun ko na mun katuni amna bula fara dele mo mun wi fa arab kan duronta ka arab kan na ngi bela jiren ka taka ko kala an o mo fana be am fa fana dele الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم قبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد رهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. Bon, maintenant, CGSI, on est association faux. Depuis que nous avons fait Bima, nous avons fait des massés en main. Nous avons fait des baradamne, nous avons fait des bolo, nous avons fait des le compte c'est que doré fort, ne vous faut kadaoka. Ali courant mifleni, ampoule mifleni. Au lieu de nyanama, ka ampoule nigerola.
donc an kɔni aw tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ association ye an bɛ min kɔni ɲini u fɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ n'u y'an dɛmɛ kosɛbɛ o de ka d'anw ye parce que école ko b'anw de bolo donc an b'u bɛɛ fɛ ka jɛ ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ komi école directeur yɛrɛ fɛnɛ bɛ yan donc ne tɛna se ka kuma caman fɔ ale min n'u bɛ ɲɔgɔn kan yan donc je crois que ale bɛna dɔɔni fɔ ka fara ne ta kan. An b'an baden silamɛw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw fo aw ka cɛsiri la Kulubali kɔni dan tɛ Kulubali la a ka karamɔgɔw dan t'u la kalandenw dan t'u la an b'aw fo a ye min kɛ aw ni ce aw yɛrɛ ye a bɛna kalan min di quartier kɔnɔ mɔgɔw in ma ani yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw ma aw ni ce aw yɛrɛ ye Ala k'aw sara ni kayira ye aw sara b'aw yɛrɛ bolo mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ ka baara la dɛ bɛ fo i yɛrɛ ka baara la san 12 o tɛ tile 12 ye dɛ o tɛ heure 12 ye dɛ o tɛ kalo 12 ye dɛ a baara in mɛnna dɛ hali bi Ala ka ɲɛ taa di baara in Ala k'aw dɛmɛ aw ka baara la silamɛya de don ne kɔni ma kalan ne ma kalan an b'aw kɛrɛfɛ aw ka hakili to an na mais an kana ɲina min kɔ ka k'i faso fɛ o ye silamɛya dɔ ye a y'aw jija da kunnandiw camanba de bɛ yan mɔgɔ kalandenw camanba de bɛ yan a ye dugawu kɛ jamana in ye jamana in ka suma a ye dugawu kɛ jamana in ye jamana ka suma aw ni Ala ka di aw bɛ Ala kan fɔ a ye Ala deli n'a y'a deli a bɛ sɔn nka hali bi an bɛ Kulubali fo a n'a jɛɲɔgɔnw Ala k'aw ka baara in Ala ka ɲɛtaa d'a ma Ala k'an nɔgɔw ku ɲɔgɔn na ne kɔni ye directeur gansan de ye sa ne bɛ yan ne ye kɔlɔsi kɔlɔsibaga de ye nka ni mɔgɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a kɔnɔna jɛyɛrɛ de ye k'o fana fɔ an ka kan ka Kulubali fo a ka kɔnɔnajɛya la a ka timinandiya la a ka nisɔndiya la mɔgɔ min tɛ dimi o bɛ ku caman ku dɛ kuma kɔni tɛ ne bolo k'aw fo kɔ aw bɛɛ ni ce aw yɛrɛ ye kɛlen kɔfɛ ka taga ɲi Alahu Taala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma Ala n bala ni diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi don ni lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka nɛɛma ni kisi caman di an kuntigi Muhamadu kan sallallahu alayhi wa sallam ani a somɔgɔ ɲumanw ani a ka sahaba ɲumanw ani a ka so dingew o n'an balima silamɛ fɛn fɛn a ka sira tagama fo ka taa s'u ka laban don ma su in na walanda min bɛ ne bolo k'o las'aw ma o de Alahu Taala ka kuranɛba in kalanni samanciya ye ko kuranɛ kɔrɔtali n'i t'o dɔn o de Alahu Taala ka kumakan ye n'i jiginna a ka ciden Muhamadu kan sallallahu alayhi wa sallam kisi ni nɛɛma bɛ Ala kira kan ko kuranɛ ye kabako fɛn ye toli fɛn do fɛn min b'a la ni badabada do walasa ka kɛ dalilu ye Ala kira ka weleli la ko kuranɛ bɛ daminɛ ni fɛn min ye o de ye suratul Fatiha ye ka na bila suratul Nas la Ala kira Muhamadu sallallahu alayhi wa sallam a bɛ mun de fɔ an ye kuranɛ kalanni samanciya kan ka kumakan kɔnɔna la a ko khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu ko aw la mɔgɔ sɔn hɛrɛma ye jɔn ye aw la mɔgɔ samanci ye jɔn ye mɔgɔ min b'a la n'a bɛ kuranɛ kalan k'a dɔn ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya an bɛ mun de faamuya hadisa in na an b'a faamuya k'a fɔ hadisa in b'an na su ka kɛ kuranni kan sanga ni wagati k'an fataniya ka bɔ a kalanbaliya ma an b'a faamuya ko n'Alahu Taala ye mɔgɔ min ladɔnniya kuranɛ kalanni na i k'i jija i ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya an b'a faamuya k'a fɔ ko kuranɛ dingow bɛ kɛ mɔgɔ samanciw ye Alahu Taala yɔrɔ an b'a faamuya k'a fɔ ko kuranɛ bɛ fɛn sama ka se a kalanbaga ma kunnaja diɲɛ ani lahara an bɛ Alahu Taala deli Ala ka kuranɛ dɔnni nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye silamɛw ko Alahu Taala ka kuranɛba in kalanni ko samanciyaba de b'a la k'a bɛ taga tilayɔrɔ 6 la a fɔlɔfɔlɔ ko kuranɛ kalanni samanciya k'a bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden bɛ Alakira Muhamadu sallallahu alayhi wa sallam ka solonani sɔrɔ kiyama jɔ don a filanan ko kuranɛ kalanni samanciya k'a bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden ta ka diɲɛ kɔnɔ ani lahara a sabanan ko kuranɛ kalanni samanciya k'a bɛ kɛ sababu ye k'a kalanbaga barika diɲɛ kɔnɔna la a naaninan ko kuranɛ kalanni samanciya dɔ ye jumɛn ye maa min b'a la ka kuranɛ kalan sanga ni wagati k'e bɛ kɛ masuruyabagaw la samanci ye mɔgɔ minnu b'a la n'u ka surun Alahu Taala la a duurunan ko kuranɛ kalanni samanciya k'a bɛ kɛ sababu ye ka daraja kɔrɔtalen di hadamaden ma alijinɛ kɔnɔna la a 6nan ani a laban ko kuranɛ kalanni samanciya k'a bɛ kɛ sababu ye k'a kalanbaga kɛ mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen Alahu Taala yɔrɔ silamɛw n'an ko kuranɛ ka kalan
an bɛ wele bila an fa n'an baw ma u k'u jija anw na dɔnniyali la kuranɛ kalanni na ani diinɛ kɔɲɛw la sabula sabatila alakira ka kuma kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam ko talabul ilmi wa adabuhu ko dɔnni ɲinini kɛra diyagoya silamɛ bɛɛ lajɛlen kan cɛman fara musoman kan Allahu taala fana y'i kanto a ka kumakanw na ko yan'an k'ale Allahu taala bato an ka ɲini k'a dɔn ko n'an ma ɲini k'a dɔn an bɛ se ka bato cogo di silamɛw ka d'a kan an y'aw ka gɛnni fɛn nin a bɛ taa ɲininka an kunkanko la Allahu taala yɔrɔ ka d'a kan an ka droit de don aw kan an ka na dɔnniya kuranɛ kalanni na silamɛw ko ni hadamaden fatula i ka baara bɛɛ lajɛlen jɔlen nka baara damadamaden ko nɛma bɛ s'i ma o dɔ ye jumɛn e ye den na dɔnniya kuranɛ kalanni na ko n'a ye kuranɛ kalan k'a nɛma bɛ s'i ma kaburu kɔnɔna la silamɛw n'an ka kuranɛ ka kalan an bɛ wele bila silamɛ denmisɛnnin cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma ko baara bɛɛ lajɛlen fanga bɛ denmisɛnninya kɔnɔna la i n'a fɔ a sabatila cogo min na kumakanw na ko fɛn duuru bɛ an k'o minɛ ka ɲɛ yanni fɛn duuru ka na dɔ ye jumɛn k'i ka denmisɛnninya minɛ ka ɲɛ yanni mɔgɔkɔrɔbaya ka na an k'an jija denmisɛnninya kɔnɔna la an ka kuranɛ ɲini k'a dɔn an ka diinɛ kɔɲɛw la an kana to waati ka taa ten ko f'an ka mɔgɔkɔrɔba si sɔrɔ ko mɔgɔkɔrɔba si sɔrɔli faralen bɛ Alahu taala la wa mɔgɔkɔrɔbaya yɛrɛ bɛ na hadamaden ma ni lahalaya min ye mɔgɔ si dɔw dɔ fana kɛra Alahu taala ye silamɛw ko wagati préciselen tɛ kuranɛ kalanni na dɛ wa si bɛɛ lajɛlen dama ka kan kuranɛ kalanni na silamɛw ko barajiba de bɛ kuranɛ kalanni na sabula alifu kelen baraji ta silamɛ alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a y'i kanto a ka kumakanw na k'an kana an ka sow kɛ kaburu ye ka da ka kuranɛ tɛ kalanso min kɔnɔna la alakira y'olu bɔ ɲɔgɔnya ni kaburu ye silamɛw ko kuranɛ yelen ni hadamaden ka ɲɛnamaya la an k'an jija an k'a dɔn an bɛ Alahu taala deli baara minnu fɔra kuranɛ kɔnɔ k'an k'olu kɛ ko sara b'o la diɲɛ ani lahara ala k'olu kɛli nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an bɛ Ala deli wale minnu fana fɔra a kɔnɔna la k'an k'an yɛrɛkun kisi ka bɔ olu ma k'olu bɛ se ka k'an ma ɲangata ye diɲɛ ani lahara an bɛ Ala deli Ala k'an fataniya ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma bɛ bɔ kuma kɔnɔna la ni foli ani waleɲuman dɔ ye k'o ɲɛsin an ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma u ni ce anw na dɔnniyali la kuranɛ kalanni na ani diinɛ kɔɲɛw la u ka baara sara tɛ anw bolo a sara bɛ Alahu taala de bolo an bɛ Ala deli Ala k'u sara u ka baara la diɲɛ ani lahara u ka laɲini de ni association in caya ye an bɛ Ala deli Ala ka ni association in caya Mali fan bɛɛ lajɛlen na an bɛ foli bila kalanden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ye u ni ce u ka cɛsiri la ka karamɔgɔ dɛmɛ u ka baara la an bɛ foli bila lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen Ala ka nin kɛnɛ ɲɛnamayali nɔgɔya ye san caman بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله كركم صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريدة على كل مسلم ومسلمة حديث شريف. ko silamɛ dɔnni ɲinini k'o ye wajibi ye silamɛ cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen kan donc ne bɛ silamɛ muso n b'a fo k'a waleɲuman dɔn muso parce que i bɛ kalanyɔrɔ yɔrɔ yan ko mɔgɔkɔrɔba kalanyɔrɔ don 99% a bɛɛ ye muso de ye an balakaw cɛw ka dɔgɔ an na donc cɛw silamɛ ma bolibolo di waa bɛ mun bɛ yen mais o ma bara ne na an bɛ exemple ta Sayyidatu Khadijatu radiyallahu anha ya silamɛya kɔrɔtala ka barika sɔrɔ ka fanga sɔrɔ a sababu bɔra muso de la donc ne musow fo k'o waleɲuman dɔn n tɛ ɲinɛ o kɔ n tɛ ɲinɛ n tɛ sɛgɛn n b'a fɔ toujours ne bɛ musow fo silamɛ musow n b'a fo k'a waleɲuman dɔn n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ yan karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kalan ma nɔgɔn a fɔra karamɔgɔ mɔgɔ mɔgɔ ye harifu kelen di kunkolo la o sara t'i bolo fo yawmal qiyama wari t'a sɔrɔ kalan in tɛ se ka sara plaisir de don ala ɲini sara mɔgɔ mɔgɔ bɛ ala sira jira i la i tɛ se k'a tigi sara an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hadi donc ne bɛ ɲini kalandenw fɛ a bɛ karamɔgɔw bonya a kana fila bila ko wari t'a bolo n b'o fɔ mɔgɔw ye toujours kalan nin a kana bila ko wari tɛ yen a ye kalan kɛ kalan de bɛ mɔgɔ bɔ kunfiyɛ la ka don yelen kɔrɔ ala subahana wa taala ko
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم صدق الله العظيم. donc ni aya ni aba yɛrɛ ka fɔ mɔgɔ min ala ko a ma foyi wajiban kan fo an k'ale bato e bɛ ala bato i t'a dɔn arafuni qabla an ta'buduni a ye ne dɔ fɔlɔ yɛrɛ ka ne bato muso a bɛ ka kalan min kɛ yan ne bɛ ala deli kuma jate ne bolo n tɛ se kuma na semikɔrɔ kuma na n bɛ ala deli kalan yɔrɔ in ala ka barika don a la ala ka kɛ sini kɛnɛya kalan ye ala ka kɛ kɔrɔta kalan ye ala ka kɛ aljinɛ sɔrɔ sira kalan ye bijahli Mustafa sallallahu alaihi wasallam kuma min bɛ ne bolo k'o fɔ a ɲɛna o de ye ne ajita de ye salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أختكم وبنتكم حواء دابو من المستوى الأولى في حي دار السلام سأقرأ على مسامعكم بعض الآيات من الذكر الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. Nyau dem so ana wakala dem so no hawa udabe kabonivo ena Dar es Salaam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambe ala fo ka ala barika da ka wali mandon masami ni ko bele jelemba bulu abe fenke min kade ayi ale de masai ko ba bulu wa ko be laban bulu ko fambe kisin ne manyine ala fe aka ke kira baka ay kira min ci here ani lafiya dan fen bele jelen bal ma wote melen ko fe antaye ka ala fo ka ala barika da ka karamo fo ko barika da aw minu fana ye karamo ka wele kan lamme kana don kalaina ka o fana fo ka o barika da ko bebe laban ni la ato be klonke wala be laban ni misala ala koy o de chien wa o de be laban wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin ala kote ko laban ko nyuma here min be laban bonya min be laban karama min be laban o ye maminu sonna ala la katuba ala ta ويمنو صنع على كرا الله صلى الله عليه وسلم كتبو على كرا كو ولونتا دي بلابان هره بونيا كوروتا ولونتا دي دو واتاچين حلاكي نيميسا مغو دي بلابان او فنانا مي بنا على لا كبان اكرا لا كبان سلاميالا على كننا او كيسوما ولا بالمو ني كنيغا امبي على بركه داكا على فو دومينا اون سيغنا ka hakilina inta Ustaz Al-Hasan Kulubali foli bele ba ayi Ustaz Muhammad Mara
afana ya yira makene soro ka sababu ke abange baga musuma wo fari mande ala foli ba ay Ustaz Hamadun wala gem foli ba ye aka dorra fora an ye sisan ka fo afari mandala ambe ala de ala ka kene adi islam be balamba to bele de wala balmo hakilina intara domina la ñini wore tala anga sika ala don ka ala kira don ka anga dine don ka ala ñini ka ala batu ina fo ala ba fe cugo mi kira ya ke cugo mi kira ya ñini ko aka ke cugo mi o de la ñini hakilina tara o kan anga karamo bele bele minu ni bora ko to fo sisan alhamdulillah rabbil alamin o an kera o ko fe tagamadenw ye doni ñini siraka ma min jijara ka bamba ka koinke o foli belebele o banga ustaz nanga karamo Alassane Coulibaly ka fara jenyogon kan foli bo ulu de amba nyina ala fe ala ka baraji sabatan nu ye mama nana harfu kelen kalan qur'ana na santrin kononana ala kiraye min fo ambe daw ma khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama ala kira ko aw laf samanti islam be min kafsani aw bele jinenye ala yoro lahara joduna oye mami ye qur'ana kalan katla ka mogo kalan ala aya kalan ka don ay mogo kala ala wala o bonyani o karama o be Alassane Coulibaly anaka karamo ye amba nyina ala fe ala ka baray ke ala ko baray ala ka ikhlasu ka kononana la nyini min nyinina ala ko sabatan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah summa alhamdulillah ame Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka barakada ka tla ka Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka deli kishi ani nema chamana akon jiji alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba ni sol nunu mo imamu tuwako fata se yoma ni kiyamati jolu kenem ame ala deli ala ka fara o tamo kula barsamu anana kuma kan salmauna mawoma ibi Allah subhanahu wa ta'ala barakada Allah subhanahu wa ta'ala bo fali fe sabala abe barka do feina yibolo abe fein didi yibolo abe klap o fe masne infene to yibolo ame ala deli kamero ala ka barka do ala kamero ala ka didi kamero ala ka keshinu kemeye ala tambe kofe ala barka dalen kofe Allah subhanahu wa ta'ala deli le kisi chamani nema chamana akon didi ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka amen abaka bela jelen fu almamo almami yere soro kenen kaya amen fuli kiye ka baraka daki barsa bu man kala sahabe ala de bolo ni almami normal nu taman sigile naje wallahi ni ala kote ni manno ki ga walati blaka demba to ki ka la halal to kana ande na nga kenen nyene ma lila foli foyi ti amolo ka di alma foka ala deli ala ka naw saraka anjine ka foli si kira na ma almamu fene bela jelen ko fe muasbiano mo be juma siri a Sheikh Ibrahim Kone ka misiri la kalon juma nani an nogoma sabay fo muazi ka ni kala yoro yi ko fo muazi ala ka ni na fa baraji ko kiyama jolo kene kan ala ka ke dalwe ani ye kiyama jolo kene kan ala ka ni saraka arjine almamu fene be folen ko fe kalanden bela jelen togola ni kalanden sanuma nunu lajɛ ka Bamako commune 6 lajɛ a tɛ yɔrɔ min na bi a dɔgɔyalima ye commune 1 ye
nabi nyomada Mamadu ye aw ma Madine du ari mami ye kira nyomada aw ma ngabasiru ye aw ma kadu ari mami ye kira nyomada nekami Mamadu ma nekami bamina ta de kirama kira nyomada kami ngamadama nekami adulai wolode ima kira nyomada kami ngabasiruma nekami karijatu furukema kira nyomada kami Mamaduma ngami Aisa furukema kira nyomada nebini Mamadu nebini badiri kala chaye kira nyomada nekami ngabasiruma nekami fama ala gundo baima kira nyomada nekami ngawaliyuma nekami dani masa terikema kira nyomada auma habibu yewa nyomada auma sirajula yewa nyomada fama ala ko fa bana bisaniana auma Mamadu auma ba minata wolode kira nyomada auma Mamadu auma abudulai wolode wa kira nyomada ni kule ko Abdula nebi kule solo nari tigi kira kira nyomada auma malamini wa kira nyomada kira Mamadu kira nyomada ami fasada ami sayidina Mamadu fasada fogatinyaba aw Mamadu nyomada kira Mamadu nabi saniana aw Mamadu anyomada kira Mamadu nabi nyomada Bougla centre jël Bougou centre la niveau 1 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى أن لم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانيا كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. an bɛ Allahu Ta'ala tanu ka waleɲuman dɔn ka barika da bonya ni nɛɛma ni kisi caman an b'o ɲini Ala fɛ a k'o kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan n'o ye an kuntigi Muhamadu ye a n'a ka so dunkew a n'a ka sɔnhɔrɔ sanumaw ani mɔgɔ mɔgɔ tugulaw ka taasira kɔ k'olu ka kɛwale ɲɔgɔnna kɛ ka taa se don ma Masa Ta'ala bɛ bɛɛ lajɛlen sara i ka kɛta la don min na Ala ka ne ni aw fara ɲuman jama kan. Kuma damadɔni dɔrɔn ka da wagati yɛrɛ n'a cogoya kan. Kuma fɔlɔ an bɛ Allahu Ta'ala barika da Ala min ye nin hakilila don an balimaw la, Ala min ye nin miirina don u la, u k'a kɛ an bɛ Allahu Ta'ala waleɲuman dɔn ka Ala waleɲuman dɔn ka waleɲuman dɔn kuma bɛɛ. Nin kɛnɛ ɲɔgɔnna man ca wa ni jama ɲɔgɔnna fana man ca. Ni Ala hinɛra maa min na ka i bilasira i ka nin ɲɔgɔnna kɛ o bɔra ale Allahu Ta'ala la, an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn. Kuma sigida filanan o bɛ ɲɛsin maaw ma maa minnu bolo bɛ baara in na su ani tile
hakilla ni asanta ani fulay na ko kelembe ayaw hakili to la bara in kono ka bara in bela jelen ke fuye aw bolo foita se aw ma foni ikhlasu wara bara in kono wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din fo Allah ta'ala kelini ka kerenkereni kunun bela jelen wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura alqiyama jodo bara kulama jole ibolo ka ke fuye foita se mama fo ikhlasu boli ga barala to nawba fe santan fla baray aka ke awye arjina saray baray aya jaya Allah subhanahu wa ta'ala kama amba do ikhlasu imbe awlani ala sonama ayaw tija oga do fara oga o kuma sigida fulana kuma sigida sabana o be nyashin mamu yere soroni kadiri kono ko kalandew aw ka don ka fo aw be ka fem min kala aw be ta nyinengala alqiyama jolo lan tazula qadama 'abdin yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'in adoy jumay wa an umrihi wa an ilmihi madha 'amila bih aramadi di senta kada alqiyama jolo fo fem bannani min ni be nyinengala adoy jumay iye doniya min soro ki to dugukolo sanfɛ aw be ɲiningala dɛ min dana sabila min dana amala min taara yɔrɔ min na iye baara min kɛ a la iye maaw fana nafa la cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ i be ɲininga o la alqiyama jɔ don walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana an b'a ɲini Allahu ta'ala fɛ jamiya ala ka barika don a la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. Deka kuma te korofo jayi korofo nye adamne bike foli ani barkada no ye ton yere nyamo ba Al Hasan Kulubali ka fara kalandew ambaw ambalma muso cewni muso ka belaji do ke do kramato yana ka foni islamia ka foli do de assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh be korofo min fol la dilikana doni baw ko adama de yere fen sabade a fen folo folo way a farsogo ana dusku ana hakili adama de yere fen sabade ganga la jini be kuma in kono mina
nin fɛn saba in bɛɛ bɛ balo anw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn farisogo bɛ balo min na dumuni ni ji n'a y'o bila sisan bɛɛ b'a dɔn min bɛ kɛ n'a ye dumuni ni ji bila saya de bɛ na donc dusukun mago bɛ jumɛn na o ye kanu ye kanu jumɛn ko don ala ka kanu o de la n'a ma ala ka kanu sɔrɔ a b'a ɲini i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ dugukolo kɔ kan fo a k'a sɔrɔ a b'a ka balo de ɲini dusukun b'a ka balo de ɲini o de la i tɛ mɔgɔ sɔrɔ ko min b'a fɔ k'a tɛ fɛn dɔ bato parce que a b'a ka balo de ɲini ni a ma ala kɔni bato a bɛ taa fɛn dɔ ɲini k'a bato i ma a b'a ni dɔngɔ bato a bɛ tile bato a bɛ kalo bato nka an ka kuma in laɲini yɛrɛ laban ye min ye o ye hakili ye hakili bɛ balo ni dɔnniya de ye donc a y'a jija dɔnniya ɲini na ni hakili ma dɔnniya sɔrɔ dɔrɔn a bɛ nagasi an bɛ ala deli ala ka barika don tɔ in na ala ka tɔndenw barika a y'a jija musokɔrɔbaw n t'a dɔɔni dɔɔni tɛ tɔtɔ ko la dɛ karamɔgɔba dɔ tun bɛ filaw fɛ yan mali bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn a tɔgɔ de ko babɔtɔ kuranɛ hafizu don a ye san 20 kɛ ka taa kalanyɔrɔ la a ma kalan a hakili ma sɔn ka fɛn ta a ko k'ale tɛ kalan fɛ bilen a seginna ka na a nana sɔrɔ musow bɛ kɔrɔnda la fɔlɔfɔlɔ tun bɛ juru sama di jiri la faliw b'a sama ni wotoro a bɛ da jiri de ka juru la n b'a dɔn ni maa caman b'a dɔn sisan n'a y'a ye hali bi n'u bɛ kidali ka image bɔ i b'a ye juru bɛ da kalakala dɔ de la a bɛ sama a nana sɔrɔ o yɔrɔ a dara jiri min na a sira ka si fo k'a ban fo jiri tɔ tora dɔɔni a bɛ tigɛ a ko nin ma nin kɛ don kelen dɛ a seginna ka taa a nana a kɛra kuranɛ hafizu ye bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn donc a fana ka timinadiya musokɔrɔbaw ani mɔgɔkɔrɔba a y'a timinadiya kalan dɔɔni dɔɔni de i b'a sɔrɔ mɔgɔ si ma wolo ni kalan ye kuranɛ yɛrɛ tilala cogo min na ala ye kuranɛ jigin an kan ko walaqad yassarna alqur'ana lidhikr bɛɛ bɛ se ka kuranɛ kalan e k'i timinadiya dɔrɔn ala k'an bɛ sababu ne bɔra kɔrɔ fɔra أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة وروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه
innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Sadaqallahul azim. O tɛmɛnen kɔfɛ foli ni wale ɲuman dɔn karamɔgɔ y'o ta k'o ɲɛsin n'a ba bɛɛ lajɛlen ma an'u dɛmɛbaga baara in kɔnɔna na. Nin kɛnɛ in kɔni ni ne ko n bɛ n ka nisɔndiya fɔ an bɛ si yan an bɛ dugawu de k'u ye Ala k'u sara Ala ka n'u sara ninnu bɛ timinandiya minnu n'an kalanni na walahi ni mɔgɔ min fo n'i sera kɛnɛ kan i bɛn'a ye karamɔgɔ ninnu ta ye courage da ye u tɛ taa n'i m'a fɔ ka ɲɛ mɔgɔkɔrɔba kala bɛɛ b'a dɔn min b'a la a ma nɔgɔ ni min kalanna bi sini n'i sera ye ni ɲininkali kɛra o la a bɛ caya nka n'i ye ninnu kɛ mɔgɔ dɔ ye u bɛ décourager nka u ma décourager u y'a dɔn k'u bɛ k'an kalan Ala de kama an b'a deli Ala fɛ Ala k'u sara Ala k'u sara Ala k'u sara ni arijinɛ ye ne bɛ folikan bɛ ne bolo k'a fɔ o de ye nin sinon vraiment ne kɔni content na fo k'a fɔ ko n content parce que an donni bi kalanbulon kɔnɔ ani bi kelen tɛ dɛ bi kelen tɛ ne tɛ se k'a fɔ n bɛ se ka kuranɛ bɛɛ kalan k'a ban mais n'i ye kuranɛ dayɛlɛ ka di ne ma ne bɛ se k'an bolo da arifu dɔ kan k'o fɔ hali ni ma se ka aya kelen fɔ quand même n bɛ se ka arifu dɔ yira n ko nin ye nin ye Ala ni kalanyɔrɔ barika Ala k'u taa ɲɛ u bɛ min ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya n'u ye halisa Ala ka kalan Ala k'a nɔgɔya kalandenw ye. Bon association ni cɛba dama dama u farala ɲɔgɔn kan k'a ye mɔgɔw bɛ ka diinɛ in baara ni kunfinya ye an ko an k'an fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɛkulu ye walasa an bɛ se ka kunfinya kɛlɛ cogo min na o y'a kunba dɔ ye a kunba dɔ fana ye jumɛn ye ka sira di mɔgɔw ma mɔgɔ min ma garisɛgɛ kalan na f'u si kɔrɔbaya la an ka se ka sira nɔgɔya olu ye olu bɛ se ka kalan kɛ cogo min na o y'a kunba dɔ ye kunba dɔ fana ye jumɛn ye ka kuru labɛn mɔgɔw ye ka taa kuru di mɔgɔw ma u ka duw kɔnɔ o ye association kunba dɔ fana ye a kunba dɔ fana ye mɔgɔ ye o ye jumɛn ye mɔgɔ min n'a ye kalan kɛ arabu kalan kɛ a ka kalan ma taa ɲɛfɛ an bɛ se ka sira nɔgɔya olu ye cogo min na walasa olu ka kalan bɛ se ka tawuriya ka dɔ fara o kan cogo min na u bɛ se k'u ka laɲini sɔrɔ cogo min na nin de ye association kunbaw ye a fɔ tan tɛ mɔgɔ min bolo ka kalan kɛ tile fɛ association ye nin kalan de dayɛlɛ sufɛ 19h 21h mɔgɔw bɛ se ka na fara ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ cogo min na nin de ye association baarabaw ye an kan an bɛ mun kɛ inshallah alhamdulillah i ka ɲininkaliw diyara an ye kosɛbɛ ni association in an y'a sigi don min an ka ŋaniya kɔni ye a ka se ka Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'Ala ka diɲɛ ye bi alhamdulillah an ka centre principal o kɔni ye Daravela ye mais n'Ala ka diɲɛ ye bi centre 8 de b'an bolo bi ka daminɛ Bajala na ka taa Dar Salam ka taa Jelibugu ka taa Misiran ka taa Kalaban alhamdulillah Ala y'an dɛmɛ ni cɛsiri mɔgɔw ka cɛsiri a n'an dɛmɛbagaw an sera ka association dayɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye n'Ala ka diɲɛ fana ye san nataw la a ka d'an ye an ka se ka dayɛlɛ Bamakɔ commune ninnu tɔ bɛɛ lajɛlen na ka se ka yɛlɛmɛli daminɛ ka taa région na o de y'an ka laɲini a ka se ka Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ mais Dieu merci an bɛ sira kan ka taa dɔɔni dɔɔni inshallah san nataw la a ti mɛn inshallah an bɛna olu bɛɛ lajɛlen don a kɔnɔ Ala ka a ɲɛ ka d'an ma baara in daminɛ ni sisan cɛ nin y'a a san 12 de baara in bɛ sen na alhamdulillah baara in ye ɲɔbaw bɔ komi aw yɛrɛ bɔra sa k'o seereyaw ye cogo min na mɔgɔw nana an fɛ yan walahi u na don u tɛ se ka foyi kalan mais n'Ala ka diɲɛ ye an ka année dɔ bɛ n'o ye année préparatoire ye an y'o labɛn mɔgɔ min nana n'a ma deli ka arabu kalan kɛ i bɛ bila o année in kunna an b'o apprendre dɔɔni fo ka se ka kuranna kalan bi alhamdulillah an ye mɔgɔ min former jamana in kɔnɔ ne kɔni n'i y'a calculer a tɛ se ka dan fɔ mɔgɔ a tɛ dan mɔgɔ 50 na a ka ca n'o caman ye ni n bɔra Mali yɔrɔ o yɔrɔ bɛ n bɛ taa n ka kalanden sɔrɔ yɔrɔ jɔ la o yɛrɛ de diyara n ye ne yɛrɛ kɔni fɛ diɲɛ kɔnɔ n ma hɛrɛ ye ka nafa ye ka tɛmɛ n ka se ka mɔgɔ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔ bɔ sitana bolo k'o bɔ silamɛya dibi la ka o lana diinɛ yelen na ani ka mɔgɔ initié mɔgɔ min ma de ka arabu kalan kɛ e ka cɛsiri ani ka wuli ka jɔ ka se ka kɛ sababu ye o ka se ka kuranna kala ka arabu kan kala yɔrɔ yɔrɔ ka da ye kuranna kɔnɔ ka se k'o kala ne ma hɛrɛ ye n ma nafa ye diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ o kan alhamdulillah an y'o jɔyɔrɔbaw caman ye aw yɛrɛ bɔra k'o seereya caman ye ninnu plupart mantaraden kelen bɛ t'a la a bɛɛ lajɛlen ye ekɔlidenw ye ou bien a bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔw ye mun ma deli ka taa kalanyɔrɔ la a dɔw yɛrɛ bɛ aussi avancé len don kosɛbɛ alhamdulillah o ye n y'o kɔni nafaba ye association in na ka o jɔyɔrɔ de o de y'a to o y'an poussé kosɛbɛ an ka se k'a ye an ka se ka nin dayɛlɛ Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o de y'an poussé k'an bila o la. O baara fɛn o fɛn a tɛ taa gɛlɛya kɔ mais n'i y'o jateminɛ diinɛ baara kɔnɔ gɛlɛya fɛn o fɛn b'i sɔrɔ a la an t'o si jateminɛ gɛlɛya ye
o bɛɛ lajɛlen y'a dɔ ye sinon a tɛ taa gɛlɛyaw kɔ i b'a jateminɛ n'a taara santiriw la mɔgɔw bɛ siran a bɛ kɛw ɲɛna kabini u ka banw kari ko école ye école publique de don a ma lawuli diinɛkalanw kama mais an b'a daminɛ o yɛrɛ bɛna ye vraiment olu mɔgɔw yɛrɛ bɛ tila ka na fara an kan an kɔni b'o gɛlɛyaw sɔrɔ a la an bɛ se ka gɛlɛyaw sɔrɔ yɔrɔ jumɛnw na n'an ye santiriw dayɛlɛ auditeurs mun bɛ yen caman bɛ na i yɛrɛ b'a ye diinɛ kanu b'a la kosɛbɛ a b'a fɛ ka kalan kɛ se t'a ye k'a sara kɛ bon an bɛ mɔgɔ mun wele k'olu fara an ka direct ninnu fɛn ninnu u bɛ bɔ yɔrɔ janw de la i bɛ taa sɔrɔ olu ka sanction ko ninnu fɛn ninnu u bɛ se k'an sɛgɛn waati jɔw la mais n'Ala ka diɲɛ ni cɛsiribaga n'an dɛmɛbagaw fana ye olu b'an dɛmɛ o baara ninnu na an kɔni bɛ se k'a fɔ an b'o gɛlɛya ninnu sɔrɔ mais o tɛ gɛlɛya ye o bɛɛ ye diinɛ yɛrɛ baaraw dɔ ye ni Alakira yɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam ale ye sɛgɛn mun ye diinɛ kɔni ɲɛfɛ an kɔni tɛna fɔ ko an ka sɛgɛn bɛ da Alakira ta kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam o la an t'o si jateminɛ a sɛgɛn don o bɛɛ y'a dɔ ye a bɛ se ka réussir cogo min na maliyɛn kɔni bɛɛ ka se ka kuranna kalan k'i sigi ka kuranna kalan i yɛrɛ ye mɔgɔ tɛ k'i kalan a la o de y'anw ka laɲini ye anw kɔni an mana sɛgɛn fɛn fɛn sɔrɔ la o si tɛ sɛgɛn inshallah o de y'an ka laɲini ye don nataw la an ka ɲini fɛn ye fɛn min ye o de ye nin kalanyɔrɔ in n y'o fɔ ye cogo min na a ka se ka dayɛlɛ Mali c'est à dire quartier Bamakɔ quartier bɛɛ lajɛlen na mun na n b'o fɔ i b'a jateminɛ sisan an ye siège na yan nɔ a ka jan mɔgɔ caman na depuis an y'a dayɛlɛ ka taa quartier tɔ ninnu na i b'a ye jama bɛ caya kosɛbɛ parce que a sira bɛ surunya mɔgɔw la u ka du kɔnɔnaw la o de la a ka d'an ye cogo bɛɛ lajɛlen na an ka laɲinibaw la an ka se k'a dayɛlɛ Bamakɔ quartier bɛɛ lajɛlen na ka se région ninnu bɛɛ lajɛlen na hali village ninnu bɛɛ lajɛlen an ka taa nin baara in dayɛlɛ ye parce que an ka baara in t'a sɔrɔ i tilalen kɔfɛ i ka baaraw la tilegan fɛ an ye nin de da ye sufɛ mun ma se ka temps sɔrɔ tile fɛ u ka se ka na kalan kɛ sufɛ a dalilen don o kama an ka ambition baw de ye ani ka mɔgɔw bila ka taa ka kalandenw bila mun ma se ka temps sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka karamɔgɔw bila ka taa olu ka du kɔnɔ ka taa cours jɔ olu bɛɛ lajɛlen ma olu y'an ka ambition baw ye olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen belebeleba min yɛrɛ b'an na o de ye an ka se ka hali école classique yɛrɛ fana dayɛlɛ nin baara in fana na o la denmisɛnninw bɛ don a kɔnɔ o la an bɛ se influence kɛ denmisɛnnin fitininw na k'olu fana ka kunfinya k'olu lamɔ ni diinɛ ye cogo min na o de y'an ka laɲinibaw ye don nataw la inshallah an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn télé mɔgɔw aw ka déplacement la vraiment a bɛ hakili to kuma kɔnɔ an ma se k'aw fo mais aw ni ce aw ni baraji aw ka diinɛ in a belebeleba de b'aw bolo média surtout média anw bɛ yan nɔ mɔgɔw tun t'anw kalama n'i ye san 12 ye n'i y'a fɔ an ɲɛna ko nin association b'a ka baara la mɔgɔw tun t'a kalama mais n'ala aw telesow yɛrɛ ka dɛmɛ a n'aw ka cɛsiri alhamdulillah mɔgɔw bɔra an kalama san o san n'an ye ɲinanta kɛ i bɛ taa sɔrɔ san nata o jama bɛ caya ka tɛmɛ dɔ in fana kan o b'a yira aw bɛ ka baara min kɛ aw ka cɛsiriba de b'a la o la an bɛ kuma laban min kɛ o de ye ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ye jamana bɛ tɔɔrɔ min na Ala k'a wuli ka bɔ a kan Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka kuma laban kɛ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an balima silamɛ minnu bɛ yen n'u ka jɛkulu bɛnnen bɛ kunfinya kɛlɛni ma jamana in kɔnɔna na olu ka kalan min bɛ kɛ école syndicat la Dravelakaw fɛ yen nɔ o kalanbila baaraw de kun filɛ nin ye an bɛ dugawu kɛ ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta Ala ko yira n na u ye kalan minnu kɛ Ala k'u nafa ka dugawu kɛ jamana basigi ni bɛn Ala k'a sabati a kɔnɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba